Ambalima bamanankan mena maliko na ni maliko kanga fulini wala imando be kata okelengele na bela jili mafu ya mfau sigorola ka fonyana ko bisimila ka bi bamanankan kuna funi sawale on kene kono mimi na wala li chamanke awye maliki barew ani jien fa were ki barew la kabirini abe kalo chamambo bi nyamanto okelendo jorona ko bay nyamanto ne bo ninga tonto Bamako ani kulukuru che siraba sanfela la kerengere la kadam ne jelibu ya fanfe kana bla fo bulka sombugu ya fon yorola wonya manko kelendo digumba di siraba atemesina mogo bulu Abdul Karim Sako ani Baba Keita Sherif la jabarani sotola olu illa kaseko haklinata jo la halen kunka willa katase sania barake bagoma sigida folo kono na femunu sorola ufe anga je hango laje Bamako sigida folo no e commune 1 wo bebe kin kono tonde ma nya jete mene gela do be a commune 1 kono na no ye srabai srami na be bo Bamako kata kulikuru keregrania ma kadamne jelibugu kata se buruka sumbugu abe kalo dama bo nyamani beto asraka mimi ga sababu ka korola yere sa adama de me ka nyana maya kono na nabu fo mako sachet d'ordure ni wale mi keme ka sigida nyamo yere degu ya yira ka fo obu senu dama yira la bara mindo ma kele fanga tese ka ke fu bela jere ni ga fara nyongoka wala sa anga sigida ka se ka sanuya anga kenaw ka se ka sabati kabri anga depo infirmiera anga jeu baka fara doni parce que kumita nyama bon commune périphérique là mais au bela o kumbu dija ka chamanke akosa na ye ozon nana unana oduna dugu kono donc be nyama onche kudro mbe sira la be nyama onche kan nous sera be maweli bina nyama kuku donc j'ai eu nana ke ni j'ai eu barake population ta sara tuguni parce que ozon mo ya ira wor botala lukun ba chela worte botala donc j'ai eu barake ba ni saratma sera population ba vogo ay ozon mo ba nga nyama chela fu donc anga j'ai eu be fragiliser la wira chama ere tunna parce que j'ai eu bisbani sabala ni be barakira kuretima bien tsega fo tete mtanka okero utuwala mais mi ka nyama bla terplenu kono la e nya foto ko mina nyama chelaw nu nana ozun bina kana nyama che utsega tlebe tache nyon fe bo do be bori tarla mais uka mobli fine be fa ka do tamabo do ire ko ma ko ozun mo do ko ka ake boro kono ka bla ko fo bnache mais do fino ko olu yere ayi nu market no ni ozun nana kana che ka ake boro no ka taka bla kono u ka nyama onteche akoya na otugwala abe fo minu ma nansara kana ko groupe d'intérêt économique no GIE no luka bara ka yala ka nyama o che dudaw ni sigidaw la olu ni mairie be bara o kenyongo fe sigida solnya bara hukumuna entreprise ware be no boradien jamana ware la kana na fo mako ozone olu nali ni sanche gele ba o be GIE moko ni sigida moko ni nyongo che nyama cheli bara ula tiendo nyama be kulukuru sira la mba kalama andata mba kalama la nyando kala ni barakala mega continue ga barakala amadam na kulukuru sira la nyama ngo indam na bulka somugo sira meme bo bulka somugo so do fuyor la katabla sangare bugu pona nyama indam na yeno mo tumbe damana chugo jume ozon de nana ni nabe nyama onche ozon na wakati mi population ya famia parce que ozon ma ko war ku fuyi ya famia ka fo ozon ba che fude war ko tala donc menane ozon na be collection ke mo go bo du ko na lo sirabar menu bi se ka boli donc mo go bo kan do sira me sira da lo be nyama bla kuna wala mo go fana ya famia ozon ba ke data ozon man na ye mo go min ta sura bolita na ma min ta sura bi to bolo so kono parce que ti do ka me na population fana ko ma na wakati donindo yano che bana men nyama nu che ka ke boro kono ka tabla me do go zuru mo do ku ka kono population do fo to ami nyama ko boro na ka tabla do amana tele jojo na ba soro eno anyo jate mi nango unente tabulu nyuma ye o mere la bana kisi ga gilja ko doni ko be chun ko be ka boni serenga do anga yiri tu serena parce yiri ere kan serenga yiri ere be yoro ere de ma be yoro fana nye abe nema nati donc la miri yiri turu serena ni adizma ka bo so du fo la ka tabla sangara bu pona yiri turu la ni tarabi ba no va yiri no nyana yiri no wuli chugo kai bo begera yiri fara turu ani population kele de sensibilité turu ka yirla yiri min fle nawo de ga yiri du
n'a sara a sara an bɛɛ ye n'a balona fana a balona an bɛɛ fana donc n'a y'a jija ka yiri ninnu a ka cɛsiri yiri ninnu a sɔnni ko n'a fɛn fɛn mairie yɛrɛ b'a sɔn mais u yɛrɛ fana bɛ se k'a la bi bina yiri ɲɛna donc u y'o yɔrɔ bila sisan u yɛlɛmana Kulukoro goudron de la Kulukoro goudron toujours surtout waati dɔ kɛra ozone taara grève la bɛɛ b'o kala Mali Bamakɔ bɛɛ bɔr'o kalama u ye kalo min kɛ a bɛ kalo 2 wali joli bɔ grève la o kɔnɔna a kɛra gɛlɛya kɔnɔ kosɛbɛ o gɛlɛya la mairie yɛrɛ kɔni wagati bɛɛ ne an y'a ye tile 3 tile 4 k'a fɔ fɛn bɔlen don an bɛ taa cɛ n'a ye k'a fɔ an bɛ taa cɛ État yɛrɛ wulila ka na fara an kan ka journée dɔ organiser journée belebeleba yɛrɛ dɔ kɛra la o don ministre yɛrɛ ma to kɔ ministre Aïda Mbo yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan c'était le 5 mai 2018 directrice nationale tun bɛ yen i ka miiri maa o maa da kan ka don saniya la étatiquement olu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan an jɛra ka nin journée ba kɛ a ma da commune kelen ma da an y'a kɛ district kɔnɔna la et puis ka mɔgɔw sensibiliser pour que ka jira mɔgɔw la k'a fɔ a bɛ ka min kɛ nin tɛ taabolo ɲuman ye a ye nin bila a ye sabali a ka nin bila jamana taabolo tɛ nin ye jamana ka yeelan tɛ nin fana ye donc maintenant an y'o baaraw kɛ o kɔfɛ tuguni continuer k'a fɛ n'a fɛla maire bɛ commission min bɛ yen n'o y'anw ye k'a fɔ a ye taa ka taa lajɛ kibaruya jumɛn n'a fɔra nin de bɛ yen donc a b'a fɔ a bɛ moyen di an bɛ wuli an bɛ taa ka taa cɛ mais an kɔni min bɛ fɔ population k'a faamuya k'a fɔ ka ɲaman bɔ i ka so kɔnɔ ka taa to siraba kan o tɛ solution ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ sigida sanuya o ye wale ye bɛɛ kan ka min kɛ hamina ye walasa an ka ɲɛnamaya a ka se ka kɛ sigida sanuman kɔnɔna na kɛnɛya baarakɛlaw ka fɔ la sanuya o de ye kɛnɛya sariti fɔlɔfɔlɔ ye ani seliba tɔtɔlen kɔfɛ tile damadama ye ni o ye sagafaga seli ye 12e arrondissement polisiso commissaire ka dankan a ye tɛgɛ kɛ siganamɔgɔ zone 4 na minnu ni siga kelen don u la moto zone ani saga zone a kɛra Karisu u ti kalo tile 17 ka dugujɛ ntɛnɛ u ti kalo tile 14 na an ka jɛ ka Yaya Ɲambele lamɛn Sadio Sidibe ani Seydou Ɲare olu ka ɲiningali galamani na walasa an bɛ caman faamuya ko in na Gali caman kɛra dimanche k'u dugujɛ ntɛnɛ na u ti kalo tile 14 min kɛra ka bɛn ni population mɔgɔw ka wuli ka jɔ ye Jelibugu quartier kɔnɔna na k'a fɔ ko zone bɛ k'u sɛgɛn o de hukumu kɔnɔna na 12e commissaire adjoint ale fana wulila ka jɔ k'a ka mɔgɔw bila terrain kan walasa ka tɛgɛ da ni maa ninnu kan lundi don sɔgɔmada fɛ 7h waati muso dɔ bɛ yen n'a tɔgɔ ko Josephine Diallo a n'a den 2 sera an ma ko dɔw donn'u ka so kɔnɔ k'u ka saga suɲɛ kamalen 2 o y'a sɔrɔ u kulela jama bɔra u sera ka kamalen 2 in minɛ mɔgɔ yɛrɛ kamalen ninnu ci kelen yɛrɛ joginna kosɛbɛ an taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la furakɛla u bɛ yan an ye ɲininkali datugu la ɲininkali cayalen kɔ u ye mɔgɔ 3 wɛrɛ cité ko n'olu de bɛ yala ka mɔgɔw barakɛ k'u ka moto minɛ ka suɲɛli kɛ commune kɔnɔna na yan nɔ donc o senfɛ an ye mɔgɔ 2 wɛrɛ minɛ tuguni Jakarta 4 yɛrɛ yor'olu bolo en même temps u tun ye saga feere mɔgɔ min ma an sera ka o bɛɛ ɲini k'o dɔn ka saga yɛrɛ minɛ présentement saga bɛ 12e na yan moto minnu minɛ olu fana bɛ yan an yɛrɛ b'an profiter nin fɛ ka a fɔ mɔgɔw ye minnu ka moto suɲɛla dɔw u bɛ se ka passer ka na lajɛ moto minnu bɛ yan minnu min ka papier nana an b'u ka moto d'u ma moto nin kɔni bɛ yan mɔgɔ nin fana gardelen b'an bolo yan an ka baara tɛ seliko yɛrɛ dɔrɔn ye polisi bɛ yan su fara tile kan k'a sɔrɔ hali ni seli tɛ an bɛ yan an ka ko ye sanjikɔrɔ wasi a tɛ dɔn sinon kuma bɛɛ an bɛ kojugukɛlaw minɛ an b'u déférer wa programme minnu b'an bolo yan fana mɔgɔ ɲumanw don commissaire ka dankan ni ale Yaya Ɲambele ye 12e arrondissement kɔnɔna na a ye wulikajɔw caya walasa seli ɲɛkɔrɔla in na dɔ ka bɔ suɲɛliw la u ka se k'u tɛgɛ da maa minnu ka baara ye nin kɛwale ninnu ye seli ɲɛkɔrɔla in ko ma nɔgɔ an bɛ min fɔ mɔgɔ ye bɛɛ k'i hakili to i ka sagaw la i ka baganw na seli ɲɛkɔrɔla don parce que u bɛ t'i ka saga suɲɛ u bɛ taa feere wari fitinin dɔ la an ye saga min yɛrɛ minɛ yan saga min bɛ taa 30,000 20,000 kɔ u t'o feere 80,000 an wulilen k'an jɔ su fara tile kan an yɛrɛ bɛ bɔ yan kuma dɔ la fo 2h 3h an bɛ to yan an bɛ baara kɛ an ye mɔgɔ caman minɛ hali ninnu fana kɔfɛ mɔgɔ 2 wɛrɛ gardelen b'an bolo yan olu fana ta ye barakasi ye clameur public yɛrɛ de olu minɛ jama y'u minɛ u kun b'u faga an sera k'u bɔ jama bolo olu fana tun ye dɔ ka butigi de da kari olu b'an bolo yan seli ɲɛkɔrɔla la ne ye fɛɛrɛ min yɛrɛ tigɛ an ka niveau la yan commune kɔnɔ ale ni n ka mɔgɔw sigila ka kuma n ka cadre chef BR ni chef PJ ni mɔgɔ tɔw an kumala an ye an ka brigade de recherche yɛrɛ renforcer parce que pour que an ka efficacité sɔrɔ pour que an ka se ka baara kɛ ka résultat ɲuman sɔrɔ il faut que an ka mɔgɔw ka renseignement de sɔrɔ renseignement fana tɛ sɔrɔ parce que polisi ni terrain taara i jɔ mɔgɔw ɲɛna dɔrɔn i bɛ se ka fɛn min ɲini hali n'a sɔrɔ mɔgɔw b'a dɔn u t'a f'i ye donc an ye dɔ fara an ka brigade de recherche minnu bɛ baara kɛ civil la tenue minnu tɛ tenue don an ye dɔ fara effectif kan olu kɔni bɛ yala la hali présentement dɔw bɛ sugu ni fɛnw na yala la
an bɔla donna k'a fɔ 12e arrondissement ale cɛdenw wulilen bɛ ka jɔ su ani tile walasa maa minnu bɛ nin kɛwale na ka se ka tɛgɛda u kan cogo min na. An bɛ don min na i ko bi u ye tɛgɛ kɛ maa 4 na ni ka tila ka minnu ka saga suɲɛna ni u kun ye sagaden 2 ye ka tɛgɛda u fana kan. U bɛɛ filɛ nin y'an filɛ yɔrɔ min na i ko sisan 12e arrondissement kɔnɔna na. Commissaire adjoint ni o ye Yaya Ɲanbele ye a tilala ka wele bila population ma k'u dɛmɛ u ka se k'u ka baara nɔgɔya u bolo ni ka tila k'a fɔ k'a da kan saga 2 min n'a suɲɛna ani moto ko u tigiw ka n'u ka bolimafɛnw ɲini ani u ka sagaw ɲini. Nin waati la u bɛ u ka kiribulon kɔnɔna na nɔ ni o ye 12e arrondissement ye. Komisari ka fɔ la denmisɛnnilaka minnu filɛ ka minɛ u siw b'a daminɛ san 18 ka taa bila san 25 la. Dɔgɔkun kelen ka kɔn seliba ɲɛ sagafaga seli o min ye silamɛw ka nisɔndiya don ye wa sagafaga o wajibiyalen don silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen kan ni ala ye a se di ma. Sagako yɛrɛ a sɔngɔ a bɛ cogo di bi sugu kɔnɔna na o la Sadio Sidibe ani Seydou Ɲare olu wulila ka wuli ka jɔ kɛ o la. An b'o jaabi sɔrɔ Tata Ture ka ɲɛfɔli fɛ an ka jɛ an k'o lajɛ. Ɲinan seliba bi ka gɛrɛ dɔɔni silamɛw bi ka labɛn ka sanga ni waati yɛrɛ n'a kɛcogo ye. Ɲɛ kɔ min n'a yɛlɛn cɛ an bɛna don seliba kɔnɔ nka selilaya sɔrɔli kelen don kumasiriko ye ka da kan mɔgɔ caman bi ka dusumakasa sɔrɔ ka sababu kɛ lahiya saga sɔrɔli gɛlɛya ye. An kɔni nana an nana selima saga de san prix kɔni man gɛlɛn kosɛbɛ parce que lahiya min bɛ se ka kɛ lahiya ye a moyen 4,000 comme ça a bɛ se ka kɛ dɔw b'o dugumana cɛ minnu ka dɔgɔn mais camancɛ ta 4,000 o b'o sɔrɔ ne nana min san o ye 14 de o ye camancɛ ta ye quoi bon o hakɛ ka ɲi. Bɔra yɔrɔ caman na n ma saga sɔrɔ olu yɔrɔw la ninnu ka prix ɲɔgɔn na yan nɔ bon ne yɛrɛ kɔni ne tɛna kɔ dɔn ne ma saga san yɔrɔ in na yan nɔ ne bɛ fɛ ka saga in san 15 la mais olu jɔyɔrɔ ye 16 ni 500 ye bon dɔw bɛ 16 o jɔyɔrɔ la mais yan kɔni ne ma dɛsɛ ne tɛ taa ka saga to yan nɔ o ye n kunkolo minɛ yɛrɛ yɛrɛ de m'o nɔfɛ o k'olu to 15 la donc n bɛ 2 ɲɔgɔnna san. Saga feere yɔrɔ min filɛ nin ye Jelibugu sigida la u ka saga sɔngɔ bi bɔ 6000 ka taa se 50,000 bɔɲɔgɔnkɔ la an ka jamana wari la wa o sirilen don saga yɛrɛ kɛcogoya la. Sugu kɔni dɔndɔn de don dɛ pour le moment parce que mɔgɔ b'a fɔ ko wari tɛ fɔlɔ mais n b'a dɔn kɔni u bɛ tila ka na parce que la saga kɔni a bɛ san de danfara misɛnnin dɔɔni b'u cɛ parce que an b'a kalama k'a fɔ jamana in san gɛlɛya dɔɔni b'a kɔnɔ wari tɛ mɔgɔ bolo kosɛbɛ donc o danfara dɔɔni de bɛ yen tile kɔni kɔnɔ a kɛra cogo cogo ne kɔni bɛ se ka saga 10 ɲɔgɔn feere ne kɔni fɛ saga mangani k'a daminɛ 6000 la fo 55,000 o de bɛ ne fɛ yan. N nana saga feere la ɲina i n'a fɔ salon ta kɛra cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la an nana ye ko ɲinan saga cogoya ani salon ta différence ni mun ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ dɔwɛrɛ ka da kan ɲinan sagaw nata ma sin ka salon ta bɔ fɔlɔ an bɛ wagati min na ko sisan a bɛ se ka kɛ taalen ɲɛfɛ saga bɛ se ka siya mais wagati min na ko sisan an b'a ye k'a fɔ ko ɲinan saga tɛ salon ta bɔ kosɛbɛ o de bɛna kɛ sababu ye i bɛna ye gɛlɛya ni min don ɲinan saga sɔngɔko la ka tɛmɛ salonko ta kan o ye kelen ye filanan fana bɛna cogo di i bɛna ye an ka sagaw tagabolo la saga sɔngɔ bɛna gɛlɛya dɔɔni ɲinan i b'a ye sɔrɔ dɔɔni bɛ sagaw sɔngɔ la ka tɛmɛ salonko ta kan mais o sababu bɔ i n'a fɔ ɲinan saga bana fanga bonyana kosɛbɛ o cogoya de bɛ se ka kɛ sababu ye n'an ka sagaw sɔngɔ bɛ se ka gɛlɛya dɔɔni ɲinan ka tɛmɛ salonko ta kan yan nɔ an ka sagaw b'a daminɛ 40,000 ka se fɔ 90,000 ma o ye sababu ye o yɔrɔ kelen ye i n'a fɔ n y'a fɔ a ɲɛna cogo min na saga dɔw ka bon dɔw ka dɔgɔ donc u bɛ sɔngɔw bɔ ɲɔgɔn na o y'o cogoya ye. Client u ma wuli fɔlɔ dɛ an yɛrɛ jɔrɔlen b'a dɔ la u ma wuli ne yɛrɛ kɔni ne ɲininka ne b'a fɔ salon de ka di ni ɲinan ye fɔlɔ parce que client ma sɔn ka wuli an yɛrɛ kɔni y'o kɛ min ye o tɛ foyi ye gɛlɛya kɔ parce que kɔrikolo gɛlɛyara anw bolo ɲinan ko ye bɔrɛ kelen 5000 yɔrɔ dɔw la fo 5000 ni 200 yɔrɔ dɔw la bon jagoya saga bɛ gɛlɛya anw yɛrɛ kɔni fɛ yan nɔ anw b'a fɛ a b'a daminɛ 80,000 fo ka taa fo 36 ɲɔgɔn na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ɲinan san seliba bɛna kɛ ka bɛn ni tarata don ye août kalo tile 21 san 2018. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'olu lajɛ. Mauritanie kɔnɔ maa min ka baara bɛn bɛ jɔnya kɛlɛli ma ka bɔ farafinden ka Birama Da Abeyidi min minɛna a bara ta kɛmɛ k'i kanbɔ k'a fɔ a na kɛ wasaden ye wasabulo kɔnɔ septembre kalo wasadensigi kalataw la o kalo le 13 a bɔra k'a jɔ kiri ɲɛma dɔ ɲɛkɔrɔ o ye jakiw da kan ni k'a jira k'a fɔ a bɛ taa kaso la jakiw minnu ɲɛsinnen don a mɔ kunnafoni dila dɔ bɛ yen o de sera bɔgɔ jeninen kan k'a jira k'a fɔ maɲi ni o ye Birama Da Abeyidi ko a ye bagabagalikaw kɛ ka ɲɛsin ale mɔ bagabagalika minnu
minnu do ko a bɛ ka maaw su ka kɛ ale kan a bɛ se ka taa bange a faali la septembre kalo tile gale o ye wasadensigi kalataw ye wa Birama Da Abedi min ni a bɛ tɔn ɲɛmayalatɔ min ɲɛsinnen do jɔnya kɛlɛli mɔ ka bɔ farafinden kan mouvement abolitionniste IRA cɛbɔ do a fara bɛ fanga ɲinindɔ min kan o bɛ wele ko Asawab. Birama Da Abedi fanga ɲinindɔ tɛ a bolo a kun ye min sigi sen kan jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ o tɛ lakodɔn bilen o kumana a taa bɛ fara nin fanga ɲinindɔ Asawabu in kan a n'a ka jɔnya kɛlɛtɔ maaw ni o ye IRA ye u bɛ jɛ ka cɛbɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ u bilamakɛ bɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de tigɛ n'a ma ɲa k'a fɔ Birama Da Abedi ma dawulama do k'a sabu kɛ a ka wuli ka jɔ la farafinden ye ka jɔnya kɛlɛ ka bɔ a da la n'o ye suraka ka jɔnya ye u b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ni ka babali a kana se ka don wasabulon kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ Moritani faamaw k'a dɔn k'a fɔ olu bɛna kɛnɛ o kɛnɛ labɛn ni u kun kan ka kɛ kɛnɛ kelen ye u b'a kɛ kɛnɛ saba ye ni u kun kan ka dakuru ɲɛ kelen fɔ u b'a kɛ dakuru ɲɛ 10 ye ko fɔ jamana ɲɛmaaw k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen dama ka hakɛ la Moritani jamana kɔnɔ i ma na kɛ wolofima ye wali kelen wolo jɛma. Tunisie jamana ɲɛma Beji Kaïda Essebsi a ye fɛn min fɔ a y'a to a la a kun y'a jira k'a fɔ a bɛna yɛlɛma don Tunisie ka denw ka lahalaw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sariya sen minnu bɛ tali kɛ musolaka ni den ka kisaw kan ko fɔ damakɛɲɛ ka don cɛlakaw ni musolakaw cɛ jango tiɲɛ yɛrɛ tilali la don dɛmɛnenw na Tunisie musolaka ni den ka kisa denbaya kɔnɔ a kun gɛn kun bɛ k'i sinsin alikuranna de kan tiɲɛ bɛ tila cogo min kuranna fɛ Tunisie tiɲɛ kun bɛ tila ten nka jamana ɲɛma Beji Kaïda Essebsi n'a b'a jira k'a fɔ a ye hakilina dɔ sigi sen kan min bɛna hakɛ bɛrɛ bɛn maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ye a ka maa faamu ɲanenbaw ɲini k'olu bila tɔ dɔ kɔnɔ ko commission de liberté individuelle et de légalité olu ka sɛgɛsɛgɛliw jaabu bɔra ni min ye a b'a fɛ k'o de wale bi fɔlɔ Tunisie jamana kɔnɔ lututile maaw ka taabolo o kɛli kun bɛ ɲangi nka a y'a jira k'a fɔ o tɛna ɲangi bilen an balakaw fana ni alikuranna ko tiɲɛ tila cogo la musolaka bɛ min sɔrɔ o ɲɔgɔn ko fila de bɛ di cɛlaka mɔ a ko a bɛ tila k'a damakɛɲɛ kɔpasa kan cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ si ta tɛ caya si o tɛmɛnen kɔfɛ fana a ko a bɛ daga fana muso ka kɛ dutigi ye ninnu de ye yɛlɛmaw ye a bɛna minnu don Tunisie jamana taabolow la maa minnu sinsinnen don kɔrɔlen kan ni o ye arabuw ka laada ye ani maa minnu sinsinnen don kuranna kan ni o ye silamɛw ye olu ye nisɔngoya taamabaw sigi sen kan yan'a yɛrɛ ka t'i dantigɛ uti kalo tile 13 tarata tɛmɛnen nka o si ma bɔ a taabolo kan bawo a y'a fɔ k'a to a la musolakaw minnu fɛnɛ bɛ yen ni nazaraw ka hakilina bɛ olu la olu fɛnɛ kɛn bɛ ka nisɔndiya ba boloda a hakilina tali an ma biladɔniya k'a fɔ nin da siɲɛ gɛlɛ ye Tunisie jamana k'i kɛ nin ba in kan san 1956 jamana ɲɛmaa dɔ kun y'i k'a kan o don silamɛw minnu bɛ Tunisie olu ye fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye a bolo a ko danna sira la kabini san 2018 juin kalo ni jamana ɲɛmaa Beji Kaïda Essebsi kama faamu ɲanenw ye baara dabɔ u ka tɔn kɔnɔ ni o ye commission de liberté individuelle et de légalité kolibi ye maa minnu sinsinnen don kɔrɔlen ka arabudenw na ani silamɛw olu ye jɔrɔ daminɛ k'a kana na kɛ sababu ye k'u ka duw ti olu yɛrɛw bolo n'a fɔra ko musolaka ka kɛ dutigi ye ni ka damakɛɲɛ don cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ sɔrɔ cogo la k'a laban na maaw ka diinɛ tiɲɛ u bolo. Moïse Katumbi ka donbaliya jamana ɲɛma Joseph Kabila nɔfɛmaw bɛ ka bingu dantigɛ a ko kunga fanga ɲinindɔ minnu bɛ jamana ɲɛmayaso fanfɛ n'olu fɔra bɛ ɲɔgɔn kan u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan k'a jira k'a fɔ desanburu kalo tile 23 jamanakuntigisigi kalata Moïse Katumbi sen se ye a la u ye dantigɛli in kɛ tarata uti kalo tile 14 Kongo faaba la Kinshasa André Alain Atundu Liyongo ni ale ye jamana ɲɛmayaso fanga ɲinindɔw ka babu sendigi ye a ye dantigɛli in kɛ a ko munna Moïse Katumbi tɛ se don a ko bugu yɛrɛ de dan bɛ Moïse Katumbi yɛrɛ de ka Kongo Kinshasa ka denya kan ko barisabu ka da kan Moïse Katumbi a bana Italie jamana lakodɔn zɛbɛ de la o de kun bɛ bolo wa u kun b'a kɛ Italie jamana den ye a ban'o la a ma Kongo Kinshasa jamana lakodɔn zɛbɛ fɛnɛ ɲini ko tigilama bɛ se sen do kalata la cogo jumɛn hali ni ko in ma bɔ jamana ɲɛma Joseph Kabila da i ma na fɛn min bɛ baladen da o bɔ na kɛ balaba da ni maa minnu ye nin nanigɛli kɛ jamana ɲɛma Joseph Kabila ma surunama baw do wa u kun bɛ ka fanga sinamatɔ dɔw de fɛnɛ jaabi baw yanni nin kɛnɛ in ka sigi uti kalo tile 14 fanga sinamatɔw farala ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ dɔ sigi k'a jira k'a fɔ desanburu kalo tile 23 jamanakuntigisigi kalataw la ko a man ka jamanaden dɔ ka sen bɔ a la o kun ye Moïse Katumbi lafasatɔ de ye olu fɛ o de kosɔn fanga sinamatɔw y'a jira k'a fɔ n'a dan bɛ la k'a fɔ a kɛn bɛ ka fɛn kɛ a b'a to a ka don a k'a minɛ nka e ko maa ye fɛn kɛ jamana den don a ko a bɛ don jamana kɔnɔ e ma sɔn a ka don jamana kɔnɔ n'a dun donna se bɛɛ bɛ e ye k'a minɛ k'i kan ka se ka o hakɛni fɛnɛ jɔ a ye kɔni n'o y'a minɛ ni hakɛ kɔni ye n'a donna ko nka ko n'o si ma se ka kɛ
kɛ ko nin ko kɔni kɛmɛ i n'a fɔ dɛgɛ kɛlen ka galama sara a min b'a kɔnɔ bi kuwa. Sudan jamana ɲɛma Omar El Bashir ye dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ san 2020 jamanakuntigisigi kalataw ka senbi ye o la a barata jamana sariya sunba min bɛ ka Sudan jamana labaara ni o ye 2005 jamana sariya sunba ye o kɛmɛ ka danw jira k'a fɔ i tɛ tɛmɛ tako 2 kan. Omar El Bashir si bɛ san 70 ani san 4 na a bɛ fanga na ɲinanya san 30 ye bawo a ye kafo de jaso san 1989 ni k'i coko san 2020 jamanakuntigisigi kalataw a n'a ka fanga ɲini dɔ farala ɲɔgɔn kan k'u bolo siɲɛ a ma ko ale de bɛ kɛ u ka cɛbɔ ye o kumana don nataw la jamana sariya sunba o de bɛ feereke de yɛlɛma ni ka sariya se dɔw dogi k'o bɛrɛbɛn ni jamana ɲɛma Omar El Bashir ye fanga sinamatɔ minnu bɛ Sudan jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Sadek Al Mahdi ka fanga ɲini dɔ n'a bɛ wele ko Uma o y'a yira k'a fɔ hakilina koloma tɛmɛ jamana ɲɛma ka nin hakilina in kan a ko kumana ale bɛ wele de bila fanga ɲini dɔ bɛɛ lajɛlen mɔ minnu d'u yɛrɛ ye jamana ɲɛma Omar El Bashir ka hakilinaw na Sudan yɛrɛ labaara cogo la bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a babali ko in kana se ka sira sɔrɔ fanga sinamatɔ wɛrɛ min bɛ wele ko RNM ni o ɲɛma ye Gazi Salah Al-Dini ye ale y'a yira k'a fɔ nin wale min bɛ ka daminɛ jamana ɲɛma Omar El Bashir n'a ka fanga fɛ k'a na wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ a kɛlɛ la mamurutilenjɛkulu min fɛnɛ bɛ Sudan lebi yan b'a fɛ Darfur ni o kɔnɔ yɛrɛ kɛ bɛ sababu ye diɲɛ seligi naani setigi jamanaw ka wulikajɔ kɛ jamana ɲɛma Omar El Bashir nɔfɛ ko n'a yera k'a ka minɛ ka taa ni a ye diɲɛ seligi naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénal international CPI la ka sabu kɛ a ka fa cogo juguyaw ye ka ɲɛsin o mamurutilenjɛkulu in ma o ma ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ jamana sariya sunba de lajabatɔ de ye nin ye jamana ɲɛma Omar El Bashir n'a ka fanga fɛ ko wa ko tɛna se ka kɛ olu ɲɛna. Angola jamana kɔnɔ jamana ɲɛma Joao Lourenço y'a yira k'a fɔ a mana fanga na min ye yurugu ye o kɛlɛ kɔni tɛna kɔtigɛ a fɛ o baaraw maa bɛ se k'a fɔ o daminɛna bawo jamana forobacɛ kɛbaa 5 olu minɛna k'u kɛ wo la u jɛɲɔ maa 4 fɛnɛ faral'u kan baara in kɛra ntɛnɛn Angola faaba Luanda a kiiribulon dɔ fɛ san 5 kaso o bɛ da dɔw kun dɔw ta ye san 3 ye dɔw yɛrɛw ta i bɛ kaso la nka i datugun dɛ u k'a ma ko sursis n'i y'i pɛtɛ ka ye ko wɛrɛ la kiiri wɛrɛ tɛ sigi sen ka ɲɛsin mɔ directement cɛ i bɛ sin ka taa lasago ko in kuma kun sɛbɛkɔrɔ cayara Angola jamana kɔnɔ jamana forobacɛ kɛbaa minnu don u ka baara bɛn bɛ lɛnboko de mɔ zale jamana kun kan ka min sɔrɔ olu kun bɛ caman bin ka bɔ o la u ni wari saralaw cɛ ni a filili ye ka taa kunbɛn fan wɛrɛ fɛ k'a bila u yɛrɛ kun wari miliyɔn 5 tigɛlen bɛnnaw de mɔ Zimbabwe jamana bɛ gwɛlɛyaba kɔnɔ bi k'a sabu kɛ nafasɔrɔ sira min bɛ yen ni jamana ka sɔrɔ fanba bɛ o la taji o sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ binna diɲɛ sirigɛnna ni sugubaw la jamana ɲɛma Joao Lourenço a bɛ na fanga na don min na septembre kalo tɛmɛnen a ye layidu ta Angola ka denw ye k'a fɔ a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni nka min ye sɔrɔ ye ka sɛbɛkɔrɔ lakili jamana den bɛɛ lajɛlen bolo a ko nka ko tɛna taa yurugu kɛlɛli kɔ don min na a bɛ fanga ta jamana ɲɛmaakɔrɔ Jose Eduardo dos Santos nɔ na o y'a sɔrɔ jamana kɔni sɔrɔ bina k'u ka siginbaa senzabara kɔnɔ san 30 ani san 8 fanga min n'ale y'o kɛ Angola jamana kɔnɔ a ye sɔrɔ in bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛn ani a masurunamaw de ye a ka denbaya tɛmɛnen kɔfɛ. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni kuma ɲini k'a lase aw ma aw ni cɛ aw ka ɲamadali la laseli nata ni ala ma basi wɛrɛ kɛ an bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw k'an bɛɛ sani o cɛ.